Jelema amunun b'a fɛ ka voyager ka sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama, a suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Aw ni ɲankuma bi ye kari ye juin kalo tile 8 san 2025 juin kalo tile 8 ale bɛ an ka tarikuw la sabula furancɛla fanga bannen san 1992 san na min ye kalataw bɛɛ lajɛlen kun kalata min ye o ye jamanakuntigi kalata ye Konate o ɲɛkɔrɔ ale min tun ye furancɛla fanga baara kɛ o hukumu kɔnɔna na juin kalo tile 8 o de kun ta ka kɛ fanga tɛmɛli don ye yaasa min ye Mali bɛɛ yɛrɛ ye a jamanakuntigi fɔlɔ o bɛ se k'a ka baaraw daminɛ cogo min o de ye juin kalo tile 8 san 1992 san ye. O tile 8 n'o ye juin kalo tile 8 ye o fana tilara ka timɛ tuguni ale Amadu Tumani Ture kelen ani Alpha Umaru Konare ni ɲɔgɔn cɛ. Alpha fana tilalen pewu a ka san 10 jamana mara la nka min ye 8 juin ye ale ma se ka sabati o kɔfɛ sabula a yera k'a fɔ Amadu Tumani Ture ka tako filanan bɔra a la jamana ale yɛrɛ nana gɛlɛya sabula 8 juin ale bɔra investiture don na k'a sababuya kɛ gɛlɛyaw ye. Don belebele don, don min fana bi fana ni a bɛna don tariku la k'a sababuya kɛ an ka wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ minnu bɛ sen na an ka jamana kɔnɔna na. An ye min fɔ o kelen de don bi anw ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kan ka min faamu, bɛɛ lajɛlen kan ka sɔn min ma, wa maliden fanba yɛrɛ ka miirina n'a ka hakilina ye min ye o ye basigi ni lafiya o ka don an ka jamana kɔnɔ. E ko k'e ye wotoro pusela ye, e ko k'e ye takisitigi ye, e ko k'i ye sotaramatigi ye, e ko e ye ekɔli karamɔgɔ ye, e k'e ye faso ka cakɛla ye, i bɛ nin fɛn o fɛn sabati o k'a sɔrɔ min ye jamana yɛrɛ o b'i bolo. Yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ min bɛ sen na bi an bɛ yɛrɛ ɲini baara min na bi maliden caman y'a faamu k'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na wulikajɔ min bɛ ka kɛ wolomasiri tabaw fɛ dɛmɛ bɛ ka bɔ yɔrɔ caman ka u sɔrɔ minnu ta ye dugawu ye, minnu ta ye seli ye, minnu yɛrɛ kɔnna ka don kaliwa la kabini selinicini waati fo sisan n'u bɛ kaliwa la yaasa jamana ka se ka basigi, jamana ka se ka kolo suma, olu bɛɛ lajɛlen bɛ u ka sew la olu bɛ se ka mun kɛ. Maa tɔ minnu bɛ yen fana bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ bi anw ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ nin tile 10 laban in na an kan ka an sinsin nin de kan. Nin de kan ka k'an taabolo ye sabula anw bɛ waleyaw minnu kɛ ani anw ka taabolo minnu bɛ yen ni kow golobalen don an b'an cɛsiri, an bɛ miiri, an bɛ jɔrɔ, an bɛ seli
an bɛ ala deli nka ni fiɲɛbɔda dira an b'an bolo jigin nin waati ninnu na o ko tɛ se ka bɛn sabula n'i ye anw yɛrɛ jamana saba minnu fara ɲɔgɔn kan k'a ta k'a jateminɛ nin tile 10 laban in na bingani 12 min labɛnna kɔkanmaw fɛ min labɛnna jamana kɔrɔw fɛ min labɛnna diɲɛ seregena ni jamana dɔw fɛ minnu ko k'olu ka sɔrɔ kumana n'u ma AES sigili la minnu ko k'olu ka jamana tɛ se ka lafiya AES kɔ minnu ko k'olu ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen dulonnen don AES la minnu yɛrɛ tɛ se ka fosi kɛ u yɛrɛ ye u ka nafolobatigiya n'u ka jɔyɔrɔtigibaya la ni AES dugukolo kɔnɔ nafaw tɛ olu ye bɛnbɛnbɛn min kɛ ka jɛkulu marifatigiw feereli min kɛ Mali ni AES jamanaw kan a bingali 12 ɲɔgɔn na an y'o de jate tile 10 laban tile 6 laban in kɔnɔna na n'i ye bingali 12 in ta k'a lajɛ 6 kɛra Mali kelen o de kɔnɔna na yan Burkina ta kɛra 4 ye Niger ta kɛra 2 ye a bɛɛ lajɛlen kuntilenna kɛkun ye fɛn kelen pe de ye bɛɛ ko o faamu k'o dɔn ka lakari o ye ni jamana saba in olu bɛ labɛn minnu na u bɛ wulikajɔ minnu na u bɛ ka sira min ta n'a ye ɲɛ sɔrɔ kɔlɔlɔ min bɛna bɔ a la ni diɲɛ jamanaw bolo o de la bi taabolo caman sigilen don sen kan yaasa nin wulikajɔ min bɛ nin jamana saba bolo a kana na ɲɛ sɔrɔ su in na an tɛna se k'an da don a bɛɛ lajɛlen na k'a walawala aw ye nka na ala sɔnna a ma sini sɔgɔma fɛn minnu bɛ ko in jukɔrɔ bɛnbɛnbɛn minnu bɛ sen na janjugu minnu dalen don jamana minnu sen b'a la waleya minnu bɛ ka kɛ ko minnu sigilen don sen kan an yɛrɛ bɛ se ka mun ni mun sigi sen kan k'an labɛn an bɛna na o farafasiya sini nka yan su in na an b'an ka cɛw fo wolomasiri tabaw kɛlen don ka wulikajɔ min boloda bi an bɛ dugawu kɛ halisa ala k'a kɛ ɲɛtaa ye se mun bɛ yen ala ka se bɛɛ lajɛlen se ala ka o d'u ma yaasa an ka jamana bɛ se ka kolo suma cogo min basigi ni lafiya bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min Modibo Kone n'o ye général de corps d'armée ye sɛgɛsɛgɛli ani kunnafoni jɔnw ɲinini an b'a n'a ka cɛdenw fo ani wolomasiri taba bɛɛ lajɛlen min ye kɔni o tɛ se ka kɛ ni sulusala ye Modibo Kone dun ye maa min ye n'ale ye fɛn min minɛ a t'a bila wulikajɔ min ni baara min b'a n'a ka cɛdenw bolo bi o ye ka kibaruya sanumanw ɲini kibaruya jɔlenw ɲini mun barika ka bon jan minnu dalen dugu ma ale ni yɔrɔ caman na ka se ka o baara kɛ an b'a n'a ka cɛdenw fo o timinanja k'u ka taa n'a yira u yɛrɛ na tila ka i taara i ka garde min neni i bɛ ka min foto yira o ka denbaya sigilen don yan o musow sigilen o ka kabilaw sigilen e bɛ jamana wɛrɛ la e bɛ ka nin waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin olu ma i b'a bila u kunna k'a fɔ ko olu fana somɔgɔw ɲɛ bɛ i la i k'i hakili to i yɛrɛ la maa bɛ se ka ko kɛ ka ɲɛ sɔrɔ ko la k'a sɔrɔ i ma don ko dɔw kɔnɔna na o de la fɔ ko mɔgɔw ka dan dɔn danbe tɛ maa la ko foyi maloya tɛ i sɔrɔ donc an b'a ɲini an ka jamanadenw fɛ hakilina fɔ ye tiɲɛ ye kuntilennaw tɛ se ka kɛ kelen ye miirinaw tɛ se ka kɛ kelen ye nka an kan ka bɛn min kan o ye an ka jamana taabolo ye diɲɛ jamana si tɛ jɛn n'a ye i k'a ka wolomasiri tabaw dɔgɔya diɲɛ jamana si tɛ jɛn n'a ye i k'a ka wolomasiri tabaw ja bɔ k'a kɛ fɛn wɛrɛ kalan ye diɲɛ jamana si tɛ jɛn n'a ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun ye bɛnbɛnbɛnw ni kow de labɛnnen ye min bɛ se ka maliyɛnw kunkolo kari ɲɔgɔn na min bɛ se ka na ni futinɛ ye min bɛ se ka maaw hujinɛ ka wuli ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma nka an bɛ armée fo an bɛ jamana ɲɛmaaw fo ka maliyɛnw ka foli belebeleba di aw ma aw minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin ko in faamuya cogo ɲuman yɛrɛ la yaasa jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na ale ni wolomasiri tabaga k'a dɔn k'a fɔ k'aw bɛ k'u senkɔrɔma don su ani tile an b'aw fo o la sa min ye su in na ye an ye baabu damadɔ kibaruya damadɔ sɔrɔ an bɛna na olu da aw tulo kan k'a yira aw la fɔlɔ k'a fɔ min ye wolomasiri tabaw ye bi tile kɔnɔna na u ka wulikajɔ sen fɛ min ye Nara mara kɔnɔna na
u ye sigana mobili dɔ de ye kilomɛtiri 10 ani kelen worodugu ani kɛɲɛka cɛ dugula dugu min n'o ye balekaw fɛ yen nara ale marabolo kɔnɔna na mobili a kun kofɔriw ɲɛna a mɛnna sabula a kun falen don tew mugujugu la ale ni manamafɛn a n'a kɔnɔminɛnw bɛɛ lajɛlen armée ale ta kɛ a kan minɛn minnu b'u kɔnɔ n'o ye explosifw ye o maa minnu bɛ n'olu tun bɛ mobili kɔnɔ o armée ye mugu kɛ a bɛɛ lajɛlen kan waleya in kɛra ka ɲɛ ni kibaruya ɲumanw dili ye kibaruya min y'a to u y'a dɔn k'a fɔ ko mobili min filɛ nin ye mobili in kun sɔrɔla bingali dɔ senfɛ ale nara kelen in kɔnɔna na bamancɔlen ni jugawale kɛbaw kun taara ni mobili in ye u taara mobili in de ma labɛn sa k'o dilan k'o ɲɛ k'a kɛ komi n'a sɔrɔ o natɔ don ci la ka mugujugu kɛ k'a fa tewu a n'a kɔnɔmaw armée fana y'u bɛɛ lajɛlen halaki k'u bɛɛ lajɛlen ta tiɲɛ kilomɛtiri 10 ani kelen balekaw olu fɛ yen wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ k'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka mobili in jateminɛ k'a taa tɔgɔ n'a a segintɔ bɛɛ lajɛlen jateminɛ a ye munumunu salo fɛn fɛn lajɛlen kɛ o bɛɛ y'a sɔrɔ a bɛ olu ka mara kɔnɔna na olu bɛ k'a bɛɛ jateminɛ waati min na a tɛ dugu kɔnɔ a tɛ kungo kɔnɔ a ka kɔlɔlɔ tɛ se maa ma u ye ta kɛ a kan ye baro kɛlɛtigi ko ko ka wolomasiri tabaw fo wulikajɔ ni cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na wa k'a ɲininen don dugudenw fɛ u ka kibaruya ɲumanw di yaasa bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn o baara bɛ se ka sigi cogo min na an ka jamana kɔnɔ ka kɔn balekaw fɛ eta ye naramara la kunungo wolomasiri tabaw u ye bamancɔgɔlen jugawale kɛba ma u ka dagayɔrɔ 5 de da walo min ye Kayi ale marabolo kɔnɔna na 2 o kɛra jijenikaw fɛ yen kilomɛtiri 40 ka masurunya jijeni na bawulen kungokolo ale kɔnɔna na u ka dagayɔrɔ 2 tun u y'olu da walo min ye sandarekaw fɛ yen kilomɛtiri 20 u ye 2 fana da walo ye min ye u ka dagayɔrɔ belebeleba min tun bɛ yen n'o ye bafararakaw fɛ yen ye awuru Kayi ale yɛrɛ marabolo kɔnɔna na kilomɛtiri 40 o de bɛ ani awuru dugu kɔnɔna cɛ u ka duguyɔrɔ dɔ tun bɛ yen armée ye o bɛɛ lajɛlen da wolo o de b'a kɛ 5 ye kunungo o tile kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko k'a bɛ dugudenw fo u ka ko faamuya cogo ɲuman na kibaruya ɲuman dili la yaasa armée ale bɛ se ka baara kɛ cogo min na armée a kun ye wulikajɔ kɛ T-Sitikaw fɛ yen T-Siti bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bamancɔgɔlen jugawale kɛbaw kun taara bi an ka ka ye min ye ko bannen kɔfɛ dugudenw nana ka na ko jateminɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni kan ni kuluwow la maaw kɔni de bɛ taa bɔ su ka su ani tile a bɛɛ lajɛlen bamanciwale ni jugawale kɛbaw ye dɔw sisilen dɔw bɛ ka tori dɔw kɔni tiɲɛna pewu dugaw olu yɛrɛ tɛ ka sɔn a dɔw yɛrɛ la koyi min ye dugudenw ye u ko ko min ye maa ninnu ye nin waleya in kɛ u tun ye kan lamininen sɔrɔdasi ninnu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka mugu ci kɛ fo ka taa se pankuru nali ma pankuru ale bɛna waati min ale fana y'a ka jateminɛw kɛ ka maaw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na dugudenw ani an ka wolomasiri tabaw k'olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka ta dayɛlɛ bi de T-Sitikaw caman y'a dɔn k'a fɔ ko ja armée ye kuma min fɔ lɛgɛsɛ don sabula u yɛrɛ ɲɛ sigara su caman kan u ɲɛ sigara maa caman bɔnɛni na a ni n'a kan min ye an ka kɛlɛkɛcɛw fana ye u ka fo sabula waleya in a ma nɔgɔya kɛlɛ o kɛlɛ n'i y'a ye k'a fɔ ko a bunna kosɛbɛ i b'a sɔrɔ fan 2 bɛɛ lajɛlen fɛ degun dɔw sɔrɔla la an bɛ dugawu kɛ sa an ka wolomasiri taba minnu bɛ yen n'olu binna nin kɛnɛ kan ala ka lahara sɔn sumayaw ye nin waati in na fɛn dɔ da kɔlɔsira nin tile laban kɛlɛ ninnu na o ye k'a fɔ denmisɛnninnakaw olu caman de salolen don ka taa don kɛlɛbolo ninnu kɔnɔna na bamancɛwale ni jugawale kɛbaw u kɛlen don k'u sinsin denmisɛnninw kan Mali Burkina Niger hali a dɔw yɛrɛ olu ta yɔrɔ caman na n'i ye cɛncɛn fuga jamanaw ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko denmisɛnninnakaw olu de kɔni kɛlen don ko in kɔlɔlɔ ye Fuseni Togola n'ale ye fasirikɛla ye ale ye sɛbɛn dɔ kɛ kamalen dɔ a y'a tɔgɔ da ko Sedu n'i y'ale ka fasiriw jateminɛ i b'a ye k'a fɔ u y'ale ta Caw min ye Gawo mara la Solankaw fɛ yen Tilaberi denmisɛnnin dɔw taara yen Mopti dɔw fana taara yen denmisɛnnin baden minnu si b'a daminɛ san 8 ka taa se san 12 san 13 ma o y'a cayalen olu de donnen don bi kɛlɛdaga ninnu caman kɔnɔna na waleya in a kɛlen don k'a to min ye an ka sɔrɔdasiw ye Mali Burkina u yɛrɛ bɛ u miiri yan'u ka mugu ci nin denmisɛnnin fitinin ninnu na n'u y'a ye k'a fɔ ninnu de kɔni b'u ɲɛ ninnu de kɔni jɔlen don ko marifa b'u bolo a caman bɛ kinikini u tɛ se ka mugu dayɛlɛ o degun min filɛ nin ye
kimɛli caman kɛra ko la UNICEF y'a yira sa k'a fɔ ko 100 sira da la denmisɛnnin minnu bɛ yen ni olu bɛ kɛlɛdaw la bi musomaninw ye 15 ye a la a tɔ 80 kɔ olu bɛ taa se fo cɛmaninw ma min ye solankaw fɛ yen san 2021 u y'a yira sa k'a fɔ ko bamanciwale kɛbaaw taara bi dugu min kan 100 sira da la 80 o bɛɛ lajɛlen tun ye denmisɛnnin cininw ye minnu dɔw yɛrɛ tɛ se marifa kɔrɔ marifa kundama ka jan n'u ye EGS zinimu olu kɛlen k'u ta sabula min ye fantanya ye o ɲɔgɔn yɛrɛ n'o yɔrɔ caman na bi kalankɛbaliya fana bɛ yen min ye denmisɛnnin 6,000 o de kɔni talen don sa yɔrɔ caman na ekɔlisow k'olu kari 100 sira da la 12 o talen don yɔrɔ dɔw la Mali ale kɔnɔna na k'a sababuya kɛ ekɔli tɛ yen tuguni gɛlɛyaw bɛ yen basigibaliyaw bɛ yen denmisɛnnin ninnu kɔni de bɛ taa sa ka taa kalan k'u kunna diyagoya la k'u kunkolo mayɛlɛma ka tila ka marifa k'o d'u ma k'u kɛ marifacilaw ye nin waleya in kɛlen don k'a to bi min ye wolomasiri tabaw ye u ka kɛlɛ kɛcogo u ka kɛlɛ taabolo n'u taara dugu ninnu ni maa ninnu nana ka na waleya ninnu kɛ u bɛna n'a ye k'a fɔ maa minnu b'u ɲɛ a bɛɛ lajɛlen ye denyɛrɛni a bɛɛ ye denmisɛnnin fitinin sɔrɔdasiw b'u miiri siɲɛ caman yan'u ka mugu dayɛlɛ u kan nka min ye fɛɛrɛw kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ ka ɲini yaasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na cogo min Burukinakaw ka bataillon dɔ bɛ yen ale ni Nizɛrikaw ta dɔ bɛ yen Tawakaw fɛ yen Mali yɛrɛ a wolomasiri tabaw ni Niger ni Burkina taw u bɛɛ lajɛlen bɛ hakili jagabɔla nin ko in kan nin bɛ se ka kunbɛn cogo di k'a sɔrɔ i ma dangari denmisɛnninw na a yirala fana k'a fɔ min ye bamanciwale jugawalekɛbaw ye u kɛlen don k'a lawuli a kama dɛ sabula denmisɛnnin 50 u b'olu cɛ yɔrɔ dɔw la min ye bayirika ye u bɛ t'olu ta yɔrɔ dɔw la u bɛ t'u bɔsi u somɔgɔw la maa dɔw bɛ yen u b'olu jagoya kari ka taa n'olu ye ko fo ka taa don nin kɛlɛbolo ninnu kɔnɔna na k'olu de fara-faralen filɛ ɲɔgɔn kan nin ye ka nin bingali laban ninnu kɛ nka wolomasiri tabaw olu ye min faamu a ko la fɛn fɛn kɔni y'an tulomaw ye n'u y'olu sɔmin'olu la mɔɔ tɛ se ka bɔ mɔɔ na o la sabula waleya cɛjugu a bɛ ka ta ka ɲɛsin u ma nka min ye Mali jamana ɲɛmaa ye ale kɔni b'a dɔn bi k'a fɔ min ye AES ɲɛmaaya bɛ ale bolo fɛɛrɛ ni dabali ka ɲini yaasa kuma ɲɔgɔnya o bɛ se ka na cogo min kalanso bɛ se ka dayɛlɛ cogo min denmisɛnw ka marifa bila ka se k'u ɲɛsin kalanko ma u hakili jagabɔw bɛ senna Asimi bolo min ye baaraw ye fana Burkina ni Niger ni Mali u bɛ k'o miiriyaw lajɛ k'a lajɛ cogoya min na denmisɛnnin minnu filɛ kɛlɛda ninnu na nin ye u bɛ se ka falen cogo di minnu bɛ yen ni olu minɛna o ko bɛna sigi sen kelen kan cogo min na nin ye kibaruya ye Saheliens ale ye min fasiri bi ko min ye kɛlɛ ɲɛda kɛlen don denmisɛnninw ye cɛncɛn fo ka jamanaw olu kɔnɔna na n'an bɔra an bɛ taa Yɛlɛmanikaw fɛ yen Yɛlɛmani Falayi ale bɛ taama n'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa a taara bɔ dugutigi ye bi n'o ye Barika Buba Tarawele ye Barika Buba Tarawele a ye saamɛ foli kɔni kɛ o kɔfɛ sa min ye Yɛlɛmani yɛrɛ kɔnɔna na degun dɔw b'u kan k'a sababuya kɛ dugukoloko a n'u ka pankuruko ye min sɔrɔl'o la Falayi ka mikoro la an ka jɛ ka Barika Buba Tarawele ni ale ye Yɛlɛmani dugutigi ye an ka jɛ k'ale lamɛn. Ne tɔgɔ ye Barika Buba Tarawele Yɛlɛmani dugutigi. On est très content le fait qu'il nana seli k'an ka dugu la samɛ foli mun b'an bolo Ala kana k'an ka san laban ye Ala k'a k'an ka san fɔlɔ ye Ala k'a kɛ san nafama ye Ala ka faamaw ni fantanw ɲa malo an ma Ala k'an sɔnbaga kɛ Ala ye aw yɛrɛ ye denmisɛnw ye Ala k'aw makɔrɔbaya Ala k'aw sɔn Ala ka Mali kɔrɔta Ala ka Mali bɔ nɔgɔ la ka Maliens sago d'u ma a kuma kɔnɔ an tɛ se ka bɔ n'an m'an ka autorités fo Yɛlɛmani commandant Marikama an b'a fo kosɛbɛ a n'a ka avion Yɛlɛmani maire Sumayila Kande an b'a fo kosɛbɛ a n'a ka conseillers ne yɛrɛ dugutigi n ka conseillers n b'u bɛɛ fo n ka alimamiw n b'u bɛɛ fo an bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ an bɛ dugawu ɲini bɛɛ fɛ an bɛ fɛ bɛɛ ka dugawu k'an ye Ala sago i sago. Oui, très bien, M. Keita. I ka nin ɲininkali diyara an ye kojugu. Welelikan fɔlɔ min b'an bolo n ka conseillers sigilen filɛ société civile bɛ yan mɔgɔ caman bɛ yan ni faamaw m'an dɛmɛ Yɛlɛmani ɲinan samiya mana fɔ tap an bɛ tigɛ pewu ka bɔ Mali la parce que sira min bɛ an ni Kayi cɛ pont de bɛ yen a pont tiɲɛna lewu salon an y'an yɛrɛ d'a ma ka yɔrɔ dɔ dilan mais ɲinan a bɛna tigɛ duguma de parce que Yɛlɛmani ji ye jizɔn de ye i sigilen bɛ to sanji tɛ na mais ji bɛ na parce que a bɛ bɔ kulu la ka na an b'a ɲini faamaw fɛ vraiment
u k'an ka point lajɛ an ye u ka an dɛmɛ u seko n'u damayira bɛɛ la u ka an dɛmɛ o ka d'an ye filanan ye fɛn mun ye an ka yɛlɛmane bi na an kun tɛ mun dɔn an b'o de dɔn parce que an bɛ insécurité la yɔrɔ caman bɛ insécurité la mais bɛɛ bɛ kara n'i ka yɔrɔ de anw ka yɔrɔ aéroport mun jɔlen bɛ an bolo yan ni aéroport nin ma bɔ yen insécurité tɛ bɔ yan parce que mɔgɔ ninnu bɛ na u bɛ dogo aéroport nin de kɔfɛ a tɛ ɲa aéroport kɔfɛ lotissement kɛra yɔrɔw dira mɔgɔ ma mais mɔgɔ si ma kari ka taa so jɔ yen parce que aéroport bɛ an ni yen fara aéroport yɛrɛ tɛ c'était un aérodrome a kɛra diko ka soso tɔnfagalan olu de tun bɛ jigin a laban na u nana banba ko ASECNA etc etc document foyi t'a la an y'a ɲini k'a f'u ye k'a dɔn document foyi t'a la mun ye yen kɛ aéroport ye aéroport dira yɛlɛmane ma mais a dira yan yɛrɛga sira in na donc vraiment u ka yɛlɛma yen u k'an ka yɔrɔ to an bolo an ka dugu ka walankata o de ka d'an ye ala sago sago dugutigi an b'a fo ka waleɲuman dɔn n'ala sɔnna ma n b'a dɔn k'a fɔ fala ye a tɛna na bɔ yen n'a ma kuma di dugudenw fana ma hakilina ka di min ye préfet ye n'o ye colonel Madi Kama ye n'o ye commandant Madi ye ka kuma di a fana ma yaasa an ka fana hakilina sɔrɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan dugu n'o ye yɛlɛmani ye basigi ni lafiya a bɛ se ka don a kɔnɔ cogo min na banki min bɛ yen n'o kan ka sigi AES tɔgɔ la ko n'ala sɔnna ma octobre kalo nata kɔni ko banki min bɛna dayɛlɛ n'o ye AES tɔgɔ la banki ye min ye Niger jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri n'o ye Bakari Yawu ye ale ye kuma in fɔ Banmanciwale jugawale kɛbaaw ko u kɔni kɛlen don ka yɔrɔ caman u kɔ don yɔrɔ caman na nin waati in na u kɛlen don k'u kari dugubaw olu kɔnɔna na sabula tasuma a barika bonya n'u ma Mali Burkina Niger o la sa lakɔlɔsili bɛ ka kɛ maa maa bɛ sa ne kɔni ye ninnu maa min ye k'i kɔlɔsi u la i k'i hakili to i yɛrɛ la dugudenw fana ka kɛ kibaruya dila jɔnjɔn ye yaasa maa minnu filɛ nin n'u bɛ na u kari ka don dugubaw kɔnɔ u kana kɛ o dugu yɔrɔ ye ka tila k'a fɔ k'u bɛna mɔnɛ wɛrɛ bɔ tuguni faransikaw ka kunnafonidilaw olu kɔni bɛ u filetigi fiyɛla ko la nka u ye kibaruya o kibaruya di waati laban in na a si ma bɛ sababa ma ko min ye Mali drone ye ko mugu t'olu kɔnɔ marifakisɛ ko tɛ Mali bolo nka tile fila in na hakilila k'a fɔ u ye jaabi sɔrɔ o la Bamakɔ yan sa kɛrɛnkɛrɛnnen la Selengekaw fɛ yen olu ka kapu directeur ala y'ale ka kalifa minɛ ala k'a kɛ Sarabaka kasara dɔ ye Sarabaka kasara min an bɛ dugawu kɛ sa min ye DCAP ye ala k'a dayɔrɔ sumaya n'an bɔra an bɛ taa Nizɛrikaw fɛ yen Niger jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko Croix-Rouge k'u ka kasa cɛ ka b'olu ka dugukolo kan san 35 min ye Croix-Rouge international ye ale y'o de kɛ mais kalo tile 30 tɛmɛnen Niger jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko u tɛ se ka to yen ko sabula u ni Banmanciwale jugawale kɛbaaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo jɛkulu marifatigi lakodɔnbaliw ko n'olu bɛ baro kɛ ɲɔgɔn bolo min ye Niger ka nin waleya min filɛ nin ye ko yalama AES jamana bɛɛ bɛna na t'o sira fɛ wa ɲininkali to min kɔni bɛ yen fɔlɔ Urandakaw olu y'a yira sa k'a fɔ olu fafɛ bolo n'o ye farafinya camancɛ bolo ye u ka CEDEAO o tun bɛ jɛrɛ min na Guinée équatoriale kaw fɛ yen olu tun kan ka ɲɛmaya ta kɔnɔna na e ko o ma falen wa Ghana fana y'a yira sa k'a fɔ ko Maroc bɛ baara min na ko ka taa ni ko ye o sira fɛ kibaruya in dira nin kalo in tile 5 arabakaw fɛ yen Samuel Okwesetu Ablakawa ale de kɔni ye Ghana ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ye ale tun bɛ taamana Marocaw fɛ yen n'an bɔra yen sa an bɛna hiji kɛnɛ kan hiji min ye Ibrahima Jawara ye ale kɔni bɛ yen sa Muzalifa min ye Arafa ale ni Makan hiji baara taabolo tɔw bɛ cogo min na an ka jɛ a ye min sɔrɔ an ka o filɛ. Alhamdulillah, alhamdulillah, an balimaw an b'aw fo ni ka waliman dɔn. Alhamdulilayi, an sera Muzdalifa ni waati in na ka tɔgɔma an sen na ka bɔ Muzdalifa ka na Mina fajiri selilen kɔfɛ an balimaw egiden bɛɛ de b'a tɔgɔma minnu bɛ se ka tɔgɔma minnu tɛ se ka tɔgɔma bisi b'olu ta nka jama fanba bɛ tɔgɔma de ka bɔ Muzdalifa ka na Mina sɔgɔmada in na fajiri selilen an balima silamɛw nin ye o taama in de ye Allahu akubar nin jama baden bɛɛ bɛ ka tɔgɔma dɔɔni dɔɔni k'u kunda ka taa Mina an ye arafasigi kɛ o banna an na ka na si Muzdalifa
nin waati in na an b'a la ka taama sen na k'an kunda ka taa min na fajirida in na seliba kalo tile 10 bi ye seliba ye mali la an b'a fɔ aw sanbe sanbe ala ka san caman yira an na yarabi ayiwa an kɔni an bɛ a ka dugawu kɛ an fana bɛ dugawu kɛ yan inshallah bi an bɛ taa ka taa sitanɛ bon o tɛmɛnen kɔfɛ ka dɔ b'an kunsigi la walima ka kun guwanna walima ka dɔ bɔ kunsigi la saga bɛ faga ka sɔrɔ ka namu fini bila bi inshallah o bɛ kɛ an balima silamɛw an balima alhamdulilayi docteur Ousmane Solo Traoré ale ye commission religieuse président ye ale yɛrɛ bɛ jama ɲɛma ka jama guide ka na labayik allahumma labayik ka bɔ Muzdalifa ka na Mina a n'a ka commission mɔgɔw imam Sulemani Sila a n'a ɲɔgɔnna caman u bɛ jama ɲɛfɛ ka jama sɛnsɛn dɔɔni dɔɔni inshallah an b'an kunda ka taa Mina o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka bɔ ka taa sitanɛ bo inshallah لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك nin baara n b'a la ka kɛ a bɛɛ bɛ ka boli docteur Abdul Fattah Sise délégué général baara in bɛ ka boli a ka yamaruya kɔnɔ a yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan a b'a la ka baara in su an nɔfɛ pas à pas an balimaw ni de ye ɲɛmɔgɔya ye n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye i bɛ bɔ bureau kɔnɔ ka na jama la ni maaw ka kuma i ka se ka ko tiɲɛ dɔn délégué général an b'a fɔ ni ka waliman dɔn k'a daminɛ Madinɛ Maka Mina Arafa Muzdalifa ale yɛrɛ b'an nɔfɛ a bɛɛ la a b'a bɛ assister a seko ye mun ye a b'a kɛ cogoya min na filière gouvernementale a hijidenw a bɛɛ ka se ka lafiya o tuma nin occasion ye an bolo bi docteur Abdul Fattah Sise di ka fɔ ni ka waliman dɔn an balima silamɛw o tɛmɛnen kɔfɛ an ka diinɛ minisiri docteur Mahamadu Kɔnɛ an bɛ taama la nin waati in na ka bɔ Muzdalifa ka taa Mina an b'an profiter k'i fo k'i waliman dɔn i bɛ baara min na hijiko la cogoya min na Mali hijidenw ka se ka lafiya ala b'a dɔn an bɛ dugawu kɛ yarabi i hamina ko bɛɛ ala ka nɔgɔya inshallah diinɛ minisiri le ministre des affaires religieuses du culte et des coutumes k'i fo k'i waliman dɔn ani ka cabinet mɔgɔ bɛɛ cabinet mɔgɔw fana bɛ an balima silamɛw ka baara in sui cogoya min na ni maison de aji u ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali hijidenw u bɛɛ ka lafiya o tuma nin waati in na maison de aji baarakɛla cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba an b'u bɛɛ fo k'u waliman dɔn inshallah diinɛ minisiriso a cakɛda bɛɛ aw ni ce aw ni baraji ya rabi ala k'aw sara alhamdulillah an balimaw an bɛ nin taama in na an hakili bɛ Mali jamana la an hakili bɛ Mali faamaw la an bɛ dugawu donko ye yan an ka transition an ka sɔrɔsiw général d'armée Hashimi Goïta an b'i fo k'i waliman dɔn i n'i ka baarakɛmɔgɔ bɛɛ ka sɔrɔsiw fo ka dugawu donko ye ya rabi ala k'aw kisi ala k'aw tanga ya rabi Mali ala k'a sabati Mali ala k'a banban Mali ala k'a jidi ya rabi 2025 a kana ban fiyewu ya rabi Mali gɛlɛya a bɛɛ ka ban a se bɛ ala ye bijahi Mustafa salawatullahi alayhi wa ala alihi wa sallim alhamdulillah an b'aw fo ni ka waliman dɔn inshallah kibaruya tɔ bɛ an b'a d'aw ma inshallah n cani baraji Ibrahim Jawara an sira Muzdalifa ka na Mina alhamdulillah aw k'an bɛ sɔni sitanɛ bo an bɛ t'o fana kɛ kibaruya min mana b'o la an b'o bɛɛ lase aw ma inshallah aw k'an bɛ sɔni inshallah fala ni ne bɛ dan sigi an ka bi su in na kibaruya la kibaruya mun dira e yɛrɛ fɛ ani ne n'ala sɔnna a ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan min ni nin si tɛ kelen an bɛ dugawu kɛ sa ko ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga sini kɛnɛ labanko ɲuman ala k'a d'an ma a k'an bɛn sini ni ala n'a kira sɔnna a ma